Musa, i ka minɛ ta. I ka taa sisan. Ne tɔgɔ ye Awa. Ne bɛ se ka sigi I fɛ wa? I bɛ an kan wari sara sisan. Ayi, sabali. Ala kama. Sabali! Wari he joli? A bɔ nin na. A bɔ nin na. An bɛ taa sisan. Ne balima muso, mun na I ye u ka wari ta? Wali wari ta, o man ɲi. Musa bɛ min? Jɔn ye a bila ka taa. Gardien, I tun bɛ min? Mun na Musa bɔra so kɔnɔ I ma dɔn? Patron, ne m'a ye. Chéri, a bɛ se ka k'a ye. Musa ye fɛn dɔ ta ka bori. Ne tun y'a fɔ I ye ko vagabond de don. I ni cɛ, ne ma dɔn ko denmisɛn dɔ bɛ se ka ne dɛmɛ. Nin tɛ foyi ye. Ni ne sera ka I dɛmɛ, ne dusu diyara. Ne b'a dɔn ko I dusu sumana sisan. Awɔ, ne dusu sumana kosɛbɛ. Hali ni tun ye ne ye, I fana dusu bi suma. Parce que ni vagaboni bɔra yan, ni I bɛ den de ɲini I ka so la, Fatim bɛna. A ka vacances bana ka ban. Aw bɛ se ka taa sisan. A ma fo, aw ka taa wa? Awa, ne ye kuma dɔ mɛn. O ye mun ye? U y'a fɔ ko denmisɛn dɔ ni Musa bɔlen don. A bɛ Bamako. I bi so bɛɛ la wa? I bi Musa fɛ hali sisan. Awa, ne bɛ fɛ an ka kɛ teri ye. Ne ye Woriti Guden de ye. Ne fa ye député ye. Ne bɛ fɛ an ka teriya kɛ. I ni ce, nka ne tɛ fɛ ka teriya kɛ sisan. Mun na? Ne hakili bɛ Musa la tuma bɛɛ. Ne bɛ I faamu. An bɛna teriya kɛ kɔfɛ.